Jeune fille, aw minnu bɛ yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèles ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin baara in ninnu kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma bi araba don in na min bɛ bɛn tubabukalo mɛ kalo tile 29 ma san 2024 limanaw min ye u ka laadala jɛmukan ye a bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye nka a b'aw hakili to a la segin bɛ kɛ jɛmukan in fana ka tile mumɛ bɛɛ lajɛlen fo ka se sufɛlaw ma walasa aw kana se ka fɔ kunnafoni kɔ. Ni y'an sigilen o de fana kɛnɛ kan limanaw k'aw fo k'aw waleɲumandɔn minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ Bamako yan Segu Sikaso min y'an ka Canal Plus o fana bɛ yen nɔ ni maa min bɛ fɛ ka arajo joliba lamɛn yen nɔ i bɛ 589 i b'o kɔri o kuma i bɛ se k'an sɔrɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɔlɔlɔ kana fana na n'o ye an ka page Facebook ni page YouTube ye Joliba TV News ani Joliba FM a bɛ lamɛn nin bɛɛ lajɛlen la. Limanaw ni y'an sigilen kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn an b'a fɔ in na aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw olu lakali kɛnɛ kan. Gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan bi o bɛ tali kɛ Le Républicain, Le Soir de Bamako min ye Nouvelle Horizon ye ka taa se Les Échos ma ani Le Pélican. Limanaw ni fasiridi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakali sisan aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an b'a fɔ in na aw bisimila. An b'a daminɛ ni min ye o ye Républicain. Limanaw Républicain ko awa Mali ni waati na a bɛ n'a fɔ min ye kuranko ye awa fɛrɛ dɔɔni bɛ ka sɔrɔ a la sabu ko jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye kunungo ale tun bɛ safokaw fɛ yen awa ko a ye ka tile bama yɛlɛma ka kɛ kuran ye awa o baara ɲɛbila fɔlɔ a ye olu daminɛ a yala k'a fɔ ko pano fɔlɔ min n'o bɛ kuran bama yɛlɛma awa a y'o da o kɛra safo awa min bɛ ni pano kofɔlen kofɔ limanaw a yala k'a fɔ ko n'a dara n'a baara banna awa kuran fanga hakɛ min bɛna di awa min bɛna sɔrɔ a la o bɛ se megawati 100 ɲɔgɔnna de ma. Limanaw ka jamana kuranko k'a bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ awa tile ye ka tile bama yɛlɛma yɔrɔ diɲɛ taabolo kuraw la bi tile bɛ se ka bama yɛlɛma k'a kɛ kuran ye o de ye Mali yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina ye bi o de y'u ka awa laɲini yɛrɛ ye bi o la sa n'i y'a lajɛ min ye jamanakuntigi ye colonel Assimi Goïta Républicain ka fɔ la kunungo tarata awa mai kalo in tile 28 san 2024 awa baara minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka min ye tile bama yɛlɛma ka kɛ kuran ye n'o ye centrale solaire ye awa o baaraw koromo karila a daminɛna safo min ye megawati 100 an y'a fɔ ten o de bɛna dilan nin ko la. Jamanaw baara in bɛna tɛmɛ Mali jamana ani Chinois ka jamana de ni ɲɔgɔn cɛ awa ko n'i y'a lajɛ awa dugukolo min tara ko ka pano ninnu sigi a kan a bɛ se hectare 228 ɲɔgɔnna ma awa ko kalo 18 ɲɔgɔnna o de bɛna kɛ a baara la awa ko hali n'a sɔrɔla min ye nafolo ye min bɛna don a ko la o ma fɔ nka a jarala k'a fɔ limanaw n'i y'a tila 100 o 100 50 kɔni o nafolo bɔra Mali fana waganeba kɔnɔna la. Républicain ka kuma ye nin ye ko jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka haminaba ye nin ye yɔrɔ ko Mali la bi kuranko ye kɛmɛ gɛlɛya ye ni n'a ma ɲɛ ko diɲɛ taabolo kuraw bɛ taa sen na a ka kan awa jamana fana ka taabolo kuraw ta awa o de baaraw fana sigilen filɛ sen kan nin ye n'i y'a jateminɛ Mali ni Chinois jamana cɛ kabi Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta kabi san 1960 fo ka n'a bila bi la ni jamana ni Mali ma se ka awa baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nafa ma ye min na baara fɛn fɛn kɛra limanaw ko nafa yera bɛɛ lajɛlen la o de fana dɔ dabɔtɔ filɛ nin ye n'o ye Mali kuranko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ Chinois yɛrɛ ka lasigiden min bɛ Mali la yan nɔ n'o ye Chen Jihong ale ko Chinois ka jamana
limanaw ni dɔnniya bɛ yen ka se ka kuran nka tile bama yɛlɛma ka kɛ kuran ye k'o dɔnniya waralen bɛ olu fɛ yen mali fana na yan nɔ fɛn min waralen bɛ yan o ye tile ye yɔrɔ fɛn fila don min bɛ ɲɔgɔn dafa min ye Bintu Kamara ye min bɛ kuranko ni jiko kunna ale yɛrɛ ko nin ye jamanakuntigi ka hakililaw ye ka se ka mali kuranko ka a bɛ fɔ min ma énergie renouvelable n'o de ye diɲɛ taabolo kuraw ye ka kuran taabolo kuraw k'olu bila sen kan ko jamanakuntigi ka hakilila ye nin ye ko sanangɔrɔba tɛmɛnen kɔfɛ min ye birikiden fɔlɔ min dara kunungo Safo nin y'o fana filanan ye minisiri ko nin ye jamana ɲɛmɔgɔw ka hamina ye sɔɔni kɔni kuranko in minisiri ka fɔ la a bɛ sɔn ka kɛ da dale la k'a fɔ kuranko a tun bɛ tan nka bi alihamudulilayi jamanakuntigi yɛrɛ ale ka kuma na a ko mali ni siniwaw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna wa ko nin tɛna ka a laban ye dɛ sabu hali marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen bɛna u ta sɔrɔ nin na sɔɔni min ye kuranko ye a bɛna kɛ fɛn ye maaw bɛna ɲinɛ a kɔlɔlɔ kɔ limanaw o kunnafoni kɛrɛfɛ républicain y'a jira k'a fɔ safokaw kɔni ma to so kɔnɔ bɛɛ bɔra ka jamanakuntigi kunbɛn nin baara in kama a nafa kama a n'a nisɔndiya kama walasa n'i y'a lajɛ safokaw bɔra limanaw min bɛ to maaw hakili la bɔli in na ka jamanakuntigi kunbɛn colonel Asimi Goyita min ye safo maire yɛrɛ ye ka na fo k'a daminɛ min ye safo dugu kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka siraba in limanaw a fan fila bɛɛ lajɛlen fara buna hadamaden la bɛɛ kɔni bɛ ka jamanakuntigi kunbɛn k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 limanaw fo ka taa se waati min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka ban safokaw y'a jira jamanakuntigi la k'a fɔ ko a ye layidu min ta layidu in dafara nka limanaw layidu in kɛrɛfɛ n'o ye kuranko ye safokaw ko miirina dɔ b'olu la u ka maire yɛrɛ ye min fɔ limanaw o ye siraba min bɛ bɔ Bangɔni na ka taa Jalakɔrɔji Safo ani Yelekebugu ani Ɲɔsɔnbugu limanaw ni dɔw yɛrɛ ko sira in ma ko route transsaharienne Safo maire ko tiɲɛ yɛrɛ la ni nin sira in fana sera ka dilan o y'olu ka nisɔndiya kelen fila ye limanaw o de ye kunnafoni ye républicain ye min sɛbɛn bi yɔrɔ kuranko in na an bɔra ka min fɔ sisan limanaw ale kuranko kelen in na ko Jikɔrɔ ni Para Filabugu la du damadɔ bɛ yen limanaw olu kɔni bɛ dibi la a bɛ ɲini ka na kalo kelen bɔ sisan ko kabi mars kalo tile 13 tɛmɛnen san 2024 ko énergie baarakɛla dɔw taara du damadɔ bɛ yen Jikɔrɔ ni Para Filabugu la ka t'u ka compteur bɔ ka taa n'a ye ko waati min na kuranko bɛ ɲɛɲini na ninnu fana bɛ dibi la dɛ Jikɔrɔ ni Filabugu limanaw ni waleya in kɛra cogo min na fasiri républicain ko a jala k'a fɔ nin du damadɔ ko énergie maaw kɔni taara ka taa compteur ninnu bɔ o y'a sɔrɔ dutigi dɔw yɛrɛ bɛ baarakɛyɔrɔ la fo u diyagoyara de ka kunnafoni di a dɔw ma dɔw segira ka na sɔrɔ kuran bɛ compteur bɛ ka bɔ nin cogoya la o y'a sɔrɔ muso ni denmisɛnninw olu de bɛ sokɔnɔna la ko kabi mars kalo tile 13 tɛmɛnen san 2024 ko ni sigida in n'o ye Jikɔrɔ ni Para Filabugu ye k'u bɛ dibi la limanaw compteur minnu bɔlen filɛ nin ye i n'a fɔ Sulemani Samake ale ye sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye ale ko ni Jikɔrɔ ni Para Filabugu misiri yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko du fɛn fɛn b'a yɔrɔ la k'u y'a bɛɛ compteur bɔ ko hali misiri yɛrɛ compteur k'u tun y'a bɔ ka taa n'a ye ko nka kumaɲɔgɔnyaw nana kɛ u segira ka na ni misiri ale compteur ye ko kuma ma f'u ye u ma lasɔmi k'a f'u ɲɛna ayiwa a y'a labɛn an bɛna aw ka compteur bɔ limanaw ko in yɛrɛ kun ye mun ye ko du damadɔ min filɛ n'u ka compteur bɔlen filɛ nin ko a nana kɛ k'u bɛ kuran ta yɔrɔ min na n'o ye ligne ye ko jamana maaba dɔw k'olu de ka kuran sira y'o ye ko nin du damadɔ ka compteur de sigilen bɛ o kuran sira ninnu kan ko énergie du Mali de nana bɔ o kalama olu kɔni m'a ɲɛɲini olu nana don du ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka compteur ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ ka taa n'a ye ko EDM mɔgɔ yɛrɛ ɲininkalen kɔ républicain ka kuma la ko nin kɔni ye kojuguba de ye u bɛ min kɛ e bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ ni kuran sira in ka cogo di ko jamana maabaw de bɛ o kuran sira kan limanaw ko kurantigɛ e t'o sɔrɔ a kɔni kɛn bɛ kɔlɔlɔba ye bi Jikɔrɔ ni Filabugu la ko a ɲinina u fɛ du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen maa ka compteur bɔra ko ka sefa wari 40,000 sara a dun jirala k'a fɔ ko o tɛ maaw bolo ka o sara EDM baarakɛlaw y'a jira k'a fɔ olu ɲininkalen
ko ni min kɛlen filɛ nin ye awa ko fɛn do fɛn min ma bɛn nka limanaw ko fɛn bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ bɛ fɛn na maa minnu ka compteur bɔra olu ko k'olu m'u yɛrɛ sigi nin ligne ninnu kan ko énergie baarakɛla kelenw de nana olu yɛrɛ ka compteur sigi nin ligne ninnu kan n'o ye a fɔra ko jamana maabaw dɔw de ka courant sira don ko énergie maa kelenw de nana olu sigi o kan limanaw a ko bɛ dangan min na sisan a kɔni kɛn bɛ daba wuli ye Jikɔrɔni para filabugu la ko EDM direction générale kɔni ko nin ko in ayiwa a fɔra k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko compteur bɛ segin ayiwa musaka fana ka bon kosɛbɛ fo jamana ɲɛmɔgɔw de k'u da don nin ko in na walasa minnu ka compteur bɔra n'u bɛ lahalaya la sabu dɔw yɛrɛ bɛ gilasi feere la olu y'a jira k'a fɔ u ka du balo bɛ gilasi feere la bi bi in na awa foyi tɛ ka sɔrɔ ka di du kɔnɔna la yɔrɔ o ye gɛlɛya ye jamanaw kunnafoni filɛ nin ye a ye nin bɔ républicain kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min n'an ko a ma ko le soir de Bamako a kumana awa M5 RFP kuma halisa ji bi da sɛnɛ kan limanaw ko M5 RFP min bɛ Choguel Kokala Mayiga nɔfɛ yalima ko a sara fo ka tila ka kɛ sako yɛrɛ ɲuman yɛrɛ ye wa o de ye ɲininkali bi yan ko Boubacar Ka Traoré a na kɛ ale bilala mandat de dépôt la n'o ye k'a bila kaso la ye yɔrɔ Abdelkader Mayiga ale min kun ye Choguel Kokala Mayiga ka conseiller ale ɲangina ale fana kun bɛ M5 RFP kelen kɔnɔna la san 2 san kelen juru o donna la ko turu sera maa min ma sisan o ye Boubacar Traoré ale min fana kun ye chargé de mission ye primature la Choguel Kokala Mayiga ka baarakɛyɔrɔ a jala k'a fɔ kunungo k'a fɔ kunna sini ntɛnɛn mai kalo tile 27 brigade d'investigation judiciaire maaw kun y'a wele k'a ɲininka a dalakan na o y'a sɔrɔ u ye hakilila dɔw bɔ k'a bin n'o ye memorandum ye awa jalaki foyi tɛ yen min bi furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka baara caman bɛ yen k'a daminɛ dialogue intermalien min kɛra k'a daminɛ hali gouvernement yɛrɛ ye baara caman kɛ kɔsa in na limanaw kuranko b'a la ka taa se hali an ka jamana yɛrɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye sigidaw ye olu tilatilali min kɛra n'o ye organisation territoriale ye ko nin si ma sa premier ministre la M5 RFP maa minnu bɛ Choguel Kokala Mayiga nɔfɛ olu de ye nin hakilila bɔ k'a bin ani dialogue intermalien hakilila minnu bɔra a kɔnɔ ko ka dɔ fara colonel ka jara kan ko ka dɔ fara furanjɛla fanga waati kan ko nin fɛn fɛn kɛra ko olu kɔni tɛ u yɛrɛ ye a kɔnɔna la limanaw kabini kumakan kɔni bɔra bisi de ye awa maa min y'i bolonɔ bila sɛbɛn in na memorandum min na o ye Boubacar Traoré ye k'a welela k'a ɲininka limanaw a taara laban min na o ye k'a fɔ awa Boubacar Traoré kunungo k'a bilala kaso la n'o ye mandat de dépôt ye fasiri bɛ ka ɲininkali min kɛ o ye k'a fɔ maa minnu wulila limanaw ka fanga kɛlɛ n'o ye révolution maaw ye yalima maa minnu ye fanga kɛlɛ fanga bɛ ka a denw yɛrɛ de dun bi wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka surun premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga la limanaw n'i y'a lajɛ min ye M5 RFP ye ni jɛkuluba min filɛ nin ye na waati dɔ la a maa dɔ yɛrɛ kun y'a kuma fɔ k'a fɔ M5 sara fo sako juguba sako juguya in limanaw e ko a datɔ tɛ kɛnɛ yɛrɛ kan nin ye fasiri de ka kuma don dɛ soir de Bamako ale soir de Bamako kelen limanaw M5 RFP kelen kuma in na ko maa min bɛ yen ni activiste don Tayiru Ba yɔrɔ ale yɛrɛ bɛ premier ministre kɛrɛfɛ ayiwa premier ministre lafasaba don kosɛbɛ ayiwa ale ye lettre kɛ k'a b'a ci a terikɛ ma n'o ye son excellence docteur Choguel Kokala Mayiga ye a ko n'i y'a dan ale ma Tayiru Ba ka kuma de ye nin ye le soir de Bamako kɔnɔna la bi ko n'i y'a dan ale ma awa bonya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko Choguel Kokala Mayiga ko ka bɔ a bolo bi kosɛbɛ wa ko bonya sugu bɛɛ lajɛlen a b'a ta ka da Choguel Kokala Mayiga kan ko nka ale bɛ min ɲini a fɛ limanaw baara in n'o ye premier ministre in a k'a bila ale de y'o lettre kɛ limanaw k'o ci Choguel Kokala Mayiga ma sabu kow bɛ ka taa cogo min na bi awa baarabila ka fisa n'a ye Tayiru Ba ka lettre kɔnɔna la a ko maaw bɛ tɛmɛ dɛ nka Mali bɛ to yen Mali de ye Malikɔrɔni ye Mali min bɛ yen bi ni bɛɛ b'i ta kɛ o bɛ taa ko ayiwa a b'a ɲini yɔrɔ M5 RFP hakilila minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ bi ko jamanadenw tun b'u yɛrɛ ye o kɔnɔ nka an bɛ don min na ko bi awa M5 ka ko kɛn bɛ awa ala ye diɲɛ don o don da limanaw ko kura bɛ bɔ a kɔnɔna la awa Tayiru Ba ko don dɔ la ko ale ba y'a fɔ a ye k'a ma ko n den i b'a dɔn maanifin mana kɛ fiyentɔ ye ka ban
awa fiento ni ko ma ko maa min bɛ n'a bɛ fɛ ka fɛn ye awa fiento ka yeli awa o ka di ka tɛmɛ o ta kan min bɛ tugubancɛ kɛ k'a fɔ ɲɛ t'a la nka fiento bɛ yeli kɛ ka tɛmɛ o ta kan Tayiru Bako don dɔ la ale ba ye nin fɔ a ɲɛna ale bɛ o dalen min ta a b'o de fɔ ayiwa Choguel Kokala Mayiga ye k'a fɔ a ɲɛna excellence docteur Choguel Kokala Mayiga awa an y'i dɛmɛ ka Mali k'a se yɔrɔ la awa bɛɛ sɔnn'a ma k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la don min tɛ bi ye i tɔgɔ na fɔ Mali ko in na k'ale bɛ min ɲini premier ministre fɛ ko a ka walan sɛmɛ a ka premier ministre in to yen limanaw yan'an ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la yɔrɔ dɔw fana tun y'a fɔ k'a fɔ ko olu ye u ka gouvernement sigi awa o tɛ Mali kɔnɔ yan nka u bɛ jamana kɔ kan Suisse jamana kan limanaw n'i y'a lajɛ communiqué dɔ min kɛra mai kalo tile 14 san 2024 awa Genève maa dɔw bɛ yen olu bɔra k'a fɔ ka galabu sɔrɔ ko olu y'u yɛrɛ ka gouvernement sigi gouvernement in kɔnɔ limanaw assemblée n'o ye wasabulon ye o b'a kɔnɔ gouvernement fana sigilen bɛ awa o ɲɛmɔgɔ bɛ yen yɔrɔ u ye jalakiba bin dialogue intermalien de kan k'a fɔ o kɛra damanako ye o kɛra tɛgɛ kɔnɔfɛn ye o kɛra ka maaw daminɛ o kɛra sababu ye ka maaw bali ka u hakililaw fɔ ninnu kɔni y'u ka jɛkulu sigi yɔrɔ hali n'a sɔrɔla maaw tɔgɔw tun ma dɔn nka maa kelen kelenninw tɔgɔ bɛ ka fɔ a la minnu dɔnnen bɛ fɔlɔ ye Adama Ture ye awa maa wɛrɛ bɛ yen Mohamed Aga Amidou ani ka taa se magistrat kɔrɔ Sheikh Mohamed Cherif Kone awa ninnu tɔgɔ de bɛ ko in na Fasiri bɛ ka ɲininkali min kɛ yalima ninnu bɛ se ka ta sɛbɛnmaa ye wa n'i y'a lajɛ limanaw ka kow taabolo la ko dialogue intermalien u y'o jalaki sugu bɛɛ bɔ benw kan k'a fɔ k'o ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔ ka fara furanjɛla fanga waati kan k'a daminɛ san 2 ka taa san 5 la k'o ye jagoya fanga dɔ daminɛtɔ ye ko ka dɔ fara colonelw ka jala kan ko fana bɛ na ni dimi ye finitigi tɔw ma limanaw a n'a ɲɔgɔnna caman hakilila jiginna limanaw ninnu ko ka politiki tɔnw fana k'u ka tugu kɔ ani société civile maaw k'u ka wulikajɔ kɛ ko mai kalo tile 28 natɔ in k'u bɛna taamaba kɛ Bamako yan don limanaw aw ko k'aw bɛ taama kɛ mai kalo tile 18 tɛmɛnen u ye nin ko kelen de fɔ maa ma kala don u ɲin na ka bɛn ni a ye mai kalo tile 28 tɛmɛnen fana na u y'o kole de kɛ kun ye kunungo ye limanaw ko min ma ko panel démocratique malien ni u ko jamanadenw b'a kɔnɔna la ninnu dun sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ jamana kɔkanna de ma limanaw ko nin ko in kɔni ye nin bɛ n'a fɔ yɛlɛko sabu u yɛrɛ ka fɔ la u y'u ka jɛkulu sigi u yɛrɛ ka fɔ la Sena b'a la Sena min ye an ka laada Sena ye n'o ye Sena coutumier ye ko u bɛna wele bila jamanakuntigi 20 ɲɔgɔnna ma u yɛrɛ ka fɔ la jamanatigiw Iko Imenokalen Hogon Haren Tuka Lambe Koyi o y'a damana siyaw fana ye k'olu bɛna lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ u ka jɛkulu in kɔnɔ u ka hakilila ye min ye o ye k'a fɔ mara ka segin so limanaw n'i y'a lajɛ ko septembre kalo tile 29 san 2024 natɔ in na k'u bɛna transition civile fana sigi ka san 5 di o ma ani k'u bɛna sigi lasew la k'a daminɛ 1 fo kana se 4 ma o lasew b'u bolo limanaw senaw bɛ sigi gouvernement bɛ sigi maa 7 bɛ ye o gouvernement kɔnɔna la ko kurukanfuga ale bɛnkan segi bɛna k'o fana kan k'o lajɛ ka jamana bila o sira kan ani ko fanga dafiri o kana kɛ Mali kɔnɔna la bilen o n'a ɲɔgɔnna caman limanaw n'a fɔra k'u ye nin sigi u ye nin bɛɛ kɛ ko sisan kɔni u y'u ka gouvernement sigi u y'u ka assemblée nationale sigi yalima kun jumɛn de minɛ assemblée na sisan a ɲɛci ye mun ye ni bibi na n'u ye nin gouvernement in sigi limanaw a jala k'a fɔ u kɔni k'a dɔn k'a fɔ olu ni jamana ka hakilila tɛ kelen u ni jamana tɛ sira kelen kan olu bɛ fan wɛrɛ fɛ u bɛ k'a fɔ k'u bɛ jamana min mara u fana bɛ fan dɔ fɛ ko Fasiri n'o ye Soir de Bamako ye ninnu kɔni ka hakilila min talen filɛ nin ye hakilila in a tiɲɛna k'a sɔrɔ nin hali a ma sigi sen kan fɔlɔ limanaw kunnafoni de filɛ nin ye an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen limanaw n'an k'a ma ko Nouvel Horizon a ko maa 19 minnu bɛ yen n'olu bɔnɛna u ni na Jala Sagu Jina Dogon ale ko nin ma bɛn dɛ a ye nin kɔn kosɛbɛ
ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ka fu ɲɛna halisa u ka dɔ fara jija kan walasa min ye jamanadenw n'u bolofɛnw ye olu bɛ se ka lakana cogo min na Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye ɲɛji kura wɛrɛ bɔlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la association malienne pour la protection et la promotion de la culture Dogon bakurunba la u k'a ma ko Jina Dogon Jina Dogon ɲɛji bɔra ko kura ye sabu Jala Sagu bɛ n'a fɔ Dɔngɔnɔdugu de limanaw a jara k'a fɔ maa 19 minnu bɛ yen ni bamaciw taara bi u ka ni kɛnɛ ka karaba waati min na yɛrɛ u bɛ ka taa u ka forow sɛnɛ Jala Sagu waleya in kɛra dugu min na u k'a ma ko Insagu ale yɛrɛ ni Jala Sagu cɛ kilo 2 ɲɔgɔnna de don limanaw n'i y'a lajɛ Danaba Sagu ka n k'a fɔ Jina Dogon ka hakilila la n'o y'u ka déclaration ye min tɛgɛnɔ bilala mai kalo in tile 27 tɛmɛnen na u y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu ye nin walejugu in kɛ ka bin maaw kan k'u bɔnɛ u nin na limanaw Insagu Jala Sagu mara la ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nka nin fana u bɛ nin kɔn kosɛbɛ ka jira k'a fɔ ko a bɛ san caman bɔ sisan a bɛ san 8 yɛrɛ bɔ ni ɲana waleyaw bamanciya walew bɛ senna Baɲangara mara ka na Bankasi mara la Jina Dogon y'a jira k'a fɔ a sera nin ko ninnu ka jɔ jolibɔn a ka jɔ limanaw ani maa minnu fatura u ye dogo kɛ olu forow ye minnu jogina n'olu bɛ dɔw bɛ Jala Sagu dɔw yɛrɛ bɛ Bankasi furakɛli hukumu kɔnɔna la Jina Dogon ko k'a bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma halisa u ka dɔ fara jija kan dɛ walasa jamanadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na limanaw ko Bamako yan dɔgɔkun laban in na sogo feerelaw k'u fununa kosɛbɛ baara la n'i kun taara sugu Bamako sugu caman kɔnɔ i b'a sɔrɔ sogo feerelaw i bɛ taa fɔ sogo kɔ ka sababu kɛ mun ye ko boucherw taara baarabila la n'o ye sogo feerelaw ye ko dɔgɔkun laban in na a jarala k'a fɔ ko Bamako yan nɔ boucherw ko a na kɛ u dimina kosɛbɛ boucherw ka ɲɛmaa dɔ yɛrɛ ko a kun ye faamuyabaliya dɔ mankan dɔ de wulila boucherw ani boucher ɲɛmɔgɔ dɔ ani sariya n k'a fɔ maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo o ko yɛrɛ taara laban sariya ɲɛkɔrɔ limanaw kari tɛmɛnen sɔgɔmada joona fɛ mai kalo tile 26 tɛmɛnen na a jala k'a fɔ ni kun taara boucherw ka sugu o sugu la i bɛ taa sogo sɔrɔ sogo foyi tɛ yen nɔ muso minnu bɛ yen ni olu kun labɛnnen bɛ ka sogo k'u ka na la caman kɔni taara fɔ u jigi kɔ sabu caman yɛrɛ ye a diyagoya u yɛrɛ kan ni min ma jɛgɛ san walima o kɔni fɔra sogo kɔ a don sɔgɔma ko ka na limanaw ko o de kɛra kɔlɔlɔ yɛrɛ ye k'a sababu kɛ boucherw k'a ni ɲɛmɔgɔ dɔw a na kɛ olu kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ da ma don a ko la ka walawala kosɛbɛ nka an ye min ye yan o y'o de ye k'a fɔ boucherw k'u taara baarabila la o dongo kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko les échos welewele ale kumana limanaw a ko min ye nɔgɔ ye n'o ye engrais ye k'o di sɛnɛkɛlaw ma ko a baara daminɛna jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ Banque mondiale ale ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko tɔni 15,000 ɲɔgɔnna engrais la ko o taara o bɛna di an ka yɛrɛmarakafo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ sɛnɛ la nin waati in na i kɛra malo sɛnɛna ye o malo sɛnɛnaw kaba sɛnɛnaw min ye jaba sɛnɛnaw ye a n'a ɲɔgɔnna caman ko engrais ko a labɛnla u ye n'i y'a lajɛ limanaw yɛrɛmarakafo 75 n'o ye commune ye ani cercle 6 ɲɔgɔnna fo ka taa se an ka marabolo minnu bɛ yen n'o ye Sikaso mara ye Segu Kucala ko nin nɔgɔ tilatila in a bɛ lase olu de ma limanaw dɔwɛrɛ tɛ o ko waati min ka gɛlɛn kosɛbɛ o ka se ka furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la balo gɛlɛya waati ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna ale tilebiyanfan jamanaw kɔnɔna la limanaw nin baara in a bilala sen kan programme de résilience du système alimentaire en Afrique de l'Ouest u k'a ma ko PRCA a jala k'a fɔ ko ka nɔgɔ tila min ye sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'o ye malo sɛnɛnaw ni kaba sɛnɛnaw ani jaba sɛnɛnaw fo ka taa se hali tiga sɛnɛnaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ a ko hukumu kɔnɔna la limanaw min ye PRCA ɲɛma Sadio Sise a ko nin baara in a bɛna kɛ sababu ye ka
sɛnɛkɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen awa ko u fanga se awa gɛlɛya min bi ka na n'o ye engrais ko gɛlɛya ye ka o kunbɛn a jala k'a fɔ commune 75 ɲɔgɔnna a bɛ ka ɲɛsin o de ma ko a y'i kanto o yɔrɔ yɛrɛ la k'a fɔ nin t'a bɛɛ ye nin ye tɔni 15 ye ko nka ko tɔni 23 ɲɔgɔnna o fana bɛ kɔfɛ ka na walasa o y'a tako filanan ye walasa sɛnɛkɛlaw olu bɛ se ka engrais sɔrɔ u bolokɔrɔ cogo min na dɔwɛrɛ tɛ limanaw engrais ninnu a ti di fu la dɛ nka a bɛ di u ma sɔngɔ nɔgɔya la ko a feereli yɛrɛ daminɛna kabi mɛ kalo tile 8 tɛmɛnen na san 2024 Kajolo ale ye commune kɔnɔna la ko an bɛ waati min na ko sisan mɛ kalo tile 20 tɛmɛnen san 2024 a jarala k'a fɔ ko commune 30 bɛ yen feere kɛra olu kɔnɔ commune 75 tɔw ninnu cɛ la a jarala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi maa min kɔni y'i ka engrais sɔrɔ a bɛ se maa 2,576 ɲɔgɔnna cɛw b'o la musow b'o la ko musow la maa 635 cɛw la maa 1,941 n'i y'a lajɛ n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tɔni hakɛ min tilala maaw ni ɲɔgɔn cɛ sisan o bɛ se tɔni 240 murumuru 10 k'o de tilala maaw ni ɲɔgɔn cɛ engrais min ko don u k'a ma ko NPK o b'a la ka taa se engrais min fana bɛ yen limanaw ni o ye NPK n'u k'a ma ko DAP DAP ani NPK o de tilala maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ limanaw ko cakɛn yɛrɛ cakɛda 2 bɛ yen baara in kalifara olu de la i n'a fɔ minisiri Lasine Danbele b'a ɲɛfɔ cogo min na ONG AMRAD fo ka taa se o ye Kucala mara Segu mara ye ONG ID Sahel o jantolen bɛ Sikaso mara la limanaw b'a jira k'a fɔ yɔrɔ samiyɛ kɔni kun bɔra nka ko sɛnɛkɛlaw u ka engrais a bɛ ka s'u ma dɔɔni dɔɔni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni ye nisɔndiya da a ko kan kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Fankele Tarawele commission récepteur ale ko nisɔndiya a ma dogo a ko gɛlɛya min tun b'u ka engrais ko la nin ye furaba de sɔrɔlen a ko la kɛrɛnkɛrɛnnen la PRCA ale sababu la M Sangare ka fasiri don limanaw an y'a bɔ les échos welewele kɔnɔ bi aw bonya b'a la limanaw an bi fasiri lakalile kun cɛ ni min ye o ye le pelinkan limanaw pelinkan y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ n'an bɔra Mali kɔnɔ yan farafinna jamana 2 bɛ yen kelen y'an sigiɲɔgɔn jamana ye o ye Niger ye ani Benin jamana cɛ limanaw Benin ni Niger cɛ bi jago kɛlen bɛ gɛlɛyaba de ye jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɔgɔn sama-sama o bɛ jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko balana koba dɔ bɛ yen o bɛ sɔn ka k'a ko la sabu yɔrɔ Faransi ale furadama ale de gɛlɛya in n'i y'a Faransi sen bɔ a la a tɔ b'a den ko Chinois de bɛ fɛ ka kɛ ko in na ka fura sɔrɔ a gɛlɛya la walasa bɛn bɛ se ka na jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na limanaw gɛlɛya yɛrɛ nana se yɔrɔ dɔ la fo Benin y'a ɲini Niger jamana fɛ babolo dɔ bɛ yen n'o ye fleuve Niger ye ko Niger ka maa si kana ye o babolo in kan yɔrɔ kɔsa in na u kun y'u ka tajiw kun y'o minɛ k'o tɛ bɔ Benin jamana kɔnɔna la u ka dancɛ ninnu a kun jirala k'a fɔ yɛrɛ maa si tɛ se dancɛ ninnu na k'a fɔ i bɛ bɔ Benin ka na Niger jamana kɔnɔ nka an bɛ don min na i ko bi limanaw ko fura bɛ fɛ ka sɔrɔ ko in na sabu min ye Chinois ka jamana ye ale ye jamana ye min ka nafa bɛ jamana 2 in bɛɛ kɔnɔ sabu taji bɔ la Chinois ka nafa sɔrɔ sira bɛ Niger jamana kɔnɔ a bɛ Benin jamana kɔnɔ yɔrɔ ale tɛna to jamana 2 in ka to ɲɔgɔn na fo ka tila k'ale ka nafaw tunu Chinois ka jamana de wulilen bɛ k'i jɔ bi jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ walasa furancɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ se kilomɛtiri 2000 ɲɔgɔnna ma taa ni ka segin o ka se ka nɔgɔya n'o tɛ ko an bɛ waati min na ko sisan jamana 2 in n'o ye Niger ani Benin ye ko nana se yɔrɔ dɔ la fo Beninkaw ko Niger k'u kana ba min bɛ yen n'o ye fleuve Niger ye k'u kan'o sago jango k'a fɔ k'u bɛ don u ka jamana kɔnɔna la nka limanaw ko in yɛrɛ a bɛ sɔn ka dadigi kɛ Benin jamana na sabu olu ka port n'o ye Cotonou port ye ale minan bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Benin jamana de kɔnɔ ka na Niger n'a fɔra k'o datugura fan 2 bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la an bɛ don min na ko bi ko Pekin n'o ye Chinois ka faaba ye ale wulilen bɛ k'i jɔ bi jamana 2 in u ka se ka
awa bɛnɲɔgɔnya sɔrɔ kuma yɛrɛ kɛra jamana fila in ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Patrice Talon ani général Abdramane Tchani ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ jamanaw an ye nin sɔrɔ le Pélican kɔnɔ e ko a ti dansigi kɛ bi kunnafoni sɛbɛnw lakali la o kuma ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kɔrɔw bɛ bɔ an b'olu lakali aw ye an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infation ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infation k'aw ye togo ɲɛ. Infation ni aw mago bɛ qualité la.